Solomon Yatala, Mogotri, from what you want, 3 from money. Solomon, 3 family, Binetria, Carabatri, one on Bla, Kinopecasa, Boroto, Solomon, need to know for 3 Capitri, Solomon, Nicola, only one Jalomina, Solomon, Kubet, Jamana, Kitala. Solomon, Namon, Drugo, Kilena, Matamo, Trital, Solomon, Namon, Gogo, Fila. Solomon Namon Gogo Sava, Emanagam Masaya, Gasawari, Budala, Imaro Kramola, Gasawari, Savari, Hedia, Musamana watches, Savara, Jimara Godo. Solomon Namon Drugo Nani. I found out money and it got so many new to I feel Jesus in a 3 get to this morning. Then the father for that day, no more so that General Chetamon, who can remember this, you could remember this on Solomon and then go and yet the business, my business, Naturala, Nasuromani, 600,000 Solomon, I beat to get a more okay with the producer, the Chrono and that woman, the woman, better maybe, dear Barabon, Solomon, ejaculate to go for your Jason Mondi. Solomon Yatala, Mogotri, from what you want, 3 from money. Solomon, 3 family, Binetria, Carabatri, one on Bla, Kinopecasa, Boroto, Solomon, need to know for 3 Capitri, Solomon, Nicola, only one Jalomina, Solomon, Kubet, Jamana, Kitala, Jeffrey. I've been watching. Yes, Solomon is Nigeria. And in the world of Anageno, I get the never to Kabomola can I see all of us at Rogo. Someone who can let you know, Yabu, a Yabu visa. Fragoka Yabu, Yabu, and I told me, Yabuni, the woman, say, I'm money to me. Gangela Minister, Dura Minister, Bajula Minister, Basra, Solomon, you get to German, the BBC, the Roka will like
fama jeliya kɛ bama jeliya kɛ kɔrɔba jeliya kɛ bama gama jeliya kɛ Solomani ne daga bɛna kɔni fɔ maaw ye Ala nɔ ye o nɔ tɛ kala fɔlɔfɔlɔ kɛlɛ mɔni kɛla ye ka bisimila i kala ka a kɛ Ala tɔgɔ la ka sigi ka Ala bato ka kira bato o kɛlɛ Solomani bolo o kɛlɛ ne ti fɔ bolo bolo nka Solomani mana kɔni n'u ye bolo o ye daga nɔ ye jansen tɛ e mara cɛmanninw bɛ misaba Solomani o lɔ tɛ ne tɛ kɔni bɔ don bɛɛ la kɔnɔya kan kɛ kɔnɛ mais Solomani n'i y'a fɔ dɛnɛnkɔrɔ min bɛ nimisa alimami wale dɔ bɛ taa jɛ waati Solomani bɛ cɛ den dɔ f'i ye sisan nkɔni fa kɛlɛ kɛra tɛnɛ ɲɔ kɛlɛ jurubɔ Solomani tɛ fɔ yɔrɔ bolo kumani fana bolo olu kɛlɛ ne kɛra kɔɲɔ Solomani ɲɛta la ne cɛ den kelen bɛ f'i ɲɛna cɛ den kɔlɔba ne ye sigi Musa ye e ye dɔ sigi Musa caman kan ye minnu fɛn ye n'i ko kuluhu Alahu ahadu Alahu samadu lam yalidi wala min yuladi wala min yakul lahu kufuwan ahad a bɛ bɛɛ sigi Musa ma tewu n'i y'o k'i dɔn i tɛ nimisa Solomani ni kɛra cɛbakɔrɔ ye kana di o don Dalabi n'a fɔ ne ma a ko mun tɔgɔ la jeli fɔ bulon de bi so fɔ den sɔrɔ a ɲɔgɔn tɛ ɲɛ bi yala fadon de la k'i yala Solomani kalo fɛlɛ yɔrɔ min na Solomani ne ma kɔni kɛmɛ Dalabi na sɛmaro tɛmɛrɛ la jigiya bulo sɛmaro tɛmɛrɛ wele a ko tɛmɛli ka tɛ wurunɛli ye tile minɛ i kana di jeli fɔ bulon ma ka jɛ yala dɔɔni kɔ jeliya kɛ bama jeliya kɛ kɔrɔba jeliya kɛ bama gama jeliya kɛ Solomani ne daga bɛna kɔni fɔ maaw ye Ala nɔ ye o nɔ tɛ kala fɔlɔfɔlɔ kɛlɛ mɔni kɛla ye ka bisimila i kala ka a kɛ Ala tɔgɔ la ka sigi ka Ala bato ka kira bato o kɛlɛ Solomani bolo o kɛlɛ ne ti fɔ bolo bolo nka Solomani mana kɔni n'u ye bolo o ye daga nɔ ye jansen tɛ e mara cɛmanninw bɛ misaba Solomani o lɔ tɛ ne tɛ kɔni bɔ don bɛɛ la kɔnɔya kan kɛ kɔnɛ mais Solomani n'i y'a fɔ dɛnɛnkɔrɔ min bɛ nimisa alimami wale dɔ bɛ taa jɛ waati Solomani bɛ cɛ den dɔ f'i ye sisan nkɔni fa kɛlɛ kɛra tɛnɛ ɲɔ kɛlɛ jurubɔ Solomani tɛ fɔ yɔrɔ bolo kumani fana bolo olu kɛlɛ ne kɛra kɔɲɔ Solomani ɲɛta la ne cɛ den kelen bɛ f'i ɲɛna cɛ den kɔlɔba ne ye sigi Musa ye e ye dɔ sigi Musa caman kan ye minnu fɛn ye n'i ko kuluhu Alahu ahadu Alahu samadu lam yalidi wala min yuladi wala min yakul lahu kufuwan ahad a bɛ bɛɛ sigi Musa ma tewu n'i y'o k'i dɔn i tɛ nimisa Iflaga sayara Solomani mi fasara lekara bagalu lekara bagafone so ni janza ni jansi bole ina dato ire ina du janza ni jansi bole de ko di bole ba di mo amaro kono ko tere ko di ko du janza na ko di ko ni asara de je fara janza bole bore kile ka di mo abi on ko fe de ne tra mo gadi jurse kadi ya fai ala mina ta de mala ne karamɔgɔ de ye ne wele a dɔw b'a kalama o fana ye wele ne karamɔgɔ kɔnɔ ko a bɛna atakama dɔ sɔrɔ komi ko kana sira ko fɛn tɛ ɲɛbɔ na a dɔw fana n ye cɛw kuma bɔ ka sababu kɛ n karamɔgɔ n y'a jansa n'o ye k'o di ma ani ko. Mutola bilo i fa tɔgɔ fɔ n'o ye sirakɔrɔ ye. Mutola kɔnɔ mois de juin n bɛ téléphone kura d'i ma n'i y'o lajɛ i hakili jigin fa la o dɔgɔnin bolo olu kɔni fɔ ne ye soma yɛrɛ kalan kɛ wala ye olu tɛ ne k'a fɔ ko an ka fɛn dɔ bɛ taa min fɔ a la ne kalan yɛrɛ a sera sɛbɛn
sɛbɛ jogo soma ye ko moriya ko yiri ne y'a kalan karamɔgɔ bɛ ne la mɔgɔ bɛ ne la walayi donc ne tɛ siran hali sisan n bɛ siran kɔrɔ donso ko donso an ma cɛ siran kɔrɔ hali sisan foyi n'u ka donsoya kɛ an bɛ siran kɔrɔ ni sumaya ye. Sibiri a y'a ka fɔli fɔ n ɲɛna n m'a sɔrɔ n bɛ ba fila di Sibiri ma a y'a ka balamɔ fara ye n bɛ Samsung di ma n'a kɛra marque min ye san yɛlɛma o san yɛlɛma min b'o ɲɛfɛ n b'o di